Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallam taslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Nuru Amawi kalandenw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan. Alhamdulillah an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni Shan Hamada Hamawulaw ka kalandenya foli. An bɛ dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen ka ɲini an bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'an fa ye Muhamɛdi Wuli Shan Hamawulaw, Ala k'a kɛ a fa Shan Muradu ye, Ala k'anw yɛrɛ kɛ Muhamɛdi Buye Muradu ye. O tɛmɛnen kɔ an bɛna baro kɛ ni aw ye sɔgɔmada in na walima tilegan in na walima wula in na walima su in na yɛrɛ. O baro ye an bɛna ye ka ɲɛsin kɔdi walima papiye kura min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ premier ministre yɔrɔ n'o ye denmisɛnninw ka kalansira kura ko in ye cɛ ni musoya taabolo kan. An wulila ka se an fa ma n'o ye Aba Umar Mayiga ye fo a ka so. A ka d'an ye k'a ɲininka olu mun n'an faw ka surun kuma in caman bɛ ka kɛ tubabukan de la. Olu n'an faw fana ka surun n'o ye Shanakaw ye. Ale yɛrɛ hakilila ye mun ye na ka d'a kan an bɛna ɲininkali fɔlɔ sira la ka d'a kan Shan Hamawulaw ka kalanden don et puis mɔgɔ do fana tubabu sɛbɛnni fana dɔnbaga don i n'a fɔ professeur de français don et puis fana ka fara kan alhamdulillah ani an faw madonnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛna ɲininkali k'a la a bɛ min dɔn papiye ko in ni an fa n'o ye Muhamadu Diko o ka wulikajɔ in kɔnɔna na hakilila mun bɔra a kɔnɔ ani faamuyali mun bɔra a kɔnɔ a bɛ min dɔn o la. An bɛ fɛ ka lamɛnni kɛ ka kɛɲɛ ni dɔnta ye inshallah. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. An bɛna an fa ɲininka n'o ye Aba Umar Mayiga ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Mayiga an b'i fo ni sɔgɔma. Rasira ko basse demya bedi ko trace alhamdulillah ndenke vie Seydou vie Mariko i ka nali kana ɲininka nin na a diyara n ye alhamdulillah k'a fɔ i ka nin ɲininkali kɛ na nin waati in na parce que nin waati in na nin ko in kelen bɛ ka an fa Muhamadu Sɔnɛ kelen bɛ ka a da dusukun kan ka wuli ka jɔ n'a ye ni jɔcogo ye min bɛ a wajibiya kalanden bɛɛ lajɛlen kan i ka faamuyali sɔrɔ kow la i ka se ka wuli buye b'a fɛ i ka wuli ni wuli cogo min ye i ka wuli n'o ye ka i jɔ nin ko ninnu ɲɛ ni Ala sɔnna. Inshallah i ye min ɲininkali kɛ ale ye kalansen de ye kalansen min ni Mali minisiriso min bɛ lakalani kɛ ekɔlisow la ka taa ekɔli fitinin na ka na fondamental la o ministère so o ka mɔgɔw minnu bɛ maaw lakalan n'a bɛ fɔ a ma ko pédagogue u bɛ lakalani cogo ɲɛɲini u ye a ko projet nati k'a ɲɛɲini ka a financement ɲini Pays-Bas la ka maa dɔw sugandi o mɔgɔ ninnu u ka taa fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to ni hakilina ninnu bɛ se ka don kalansen kɔnɔna na ka taa 5e année na ka na bila 9e na denmisɛnnin minnu bɛ o niveau ninnu na u bɛ se ka nin kow lakalan cogo di mais u bɛ a nati ni feere ye o feere ye ko an ka nin waati mɔgɔw u t'a sɔrɔ ka mɔgɔw lafaamuya denmisɛnninw lafaamuya cɛ ni musoya kafocogoya la donc ka o ko nati k'a kɛ enseignement ye donc o lakalani kɔnɔna na donc nin hakilina cicogo min b'u bolo min ye cɛ ni cɛ muso ni muso ko u b'o kumaw nata kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka sɔn a ma donc a hakilina bɔra ni nin bɔcogo de ye bon feere ye nin feere de ye bon u ye nin de latigɛ u taara ka taa ɲɛɲini ni Mamudu Diko bɔra kalama n'a ye a dénoncé. Alhamdulillah Rabbil Alamin an b'i fo Mayiga i ka ɲininkali fɔlɔ jaabili la an bɛna ɲininkali filanan ɲɛsin i ma inshallah. Ɲininkali filanan i ko a Sheikh Muhamadu Diko bɔra a kalama. Mamudu Diko bɔlen a kalama aw mun ye an faw kɛrɛfɛmɔgɔ ye Shanakaw ka daminɛ an fa n'o ye Muhamɛdi Wuli Shan Hamada Hamawulaw ka hakilila sira labatobagaw cɛgɛlɛnbaw ye. Aw ye proposition fɔlɔ jumɛn de ta ka Mamudu Diko kunbɛn walasa a ka laɲini ka se ka fanga sɔrɔ.
Bon, a sɔrɔla fɔlɔ an ye Buye de ka kuma mɛn. Buye denw ye kuma ninnu las'a ma tuma min n'a bɔra ko ninnu kalama, a kumana. A ye kuma min kɛ, kuma in de y'a to commission d'organisation mɔgɔw ye hakilina sɔrɔ k'u bɛ taa kalanden bɛɛ tɔgɔ la, u bɛ taa u b'u kan di Mamudu Diko ma k'a fɔ a bɛ ka nin baara min kɛ, u bɛ tugulen a la a nɔfɛ. An taali palais de la culture la k'an to yen nɔ commission mɔgɔ dɔ bɛ yen ko Bubu Tamura ale de y'a fɔ ɲɛna Mayiga an b'a fɛ commission ka fara ɲɔgɔn kan an ka décision ta ka feere kɛ an bɛ se ka Mamudu Diko sɔrɔ cogo min pour que an k'a yira la an b'a nɔfɛ nin baara in na parce que Buye ye kuma min fɔ an man ka sigi tan. Donc kuma kɛni Bubu Tamura de y'a daminɛ ne ye tan commission d'organisation mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan. U faralen ɲɔgɔn kan u ye décision ta k'a fɔ ko an ka taa Mamudu Diko bara. A taali don fɔlɔ Thierno Dramé ale de y'an ka ɲɛmaa ye ani Bubu Tamura ani ne ani Mete a don an ye Ɲare makɔnɔ Ɲare ma na donc Mete nana an mɔgɔ 4 taara Haut Conseil islamique kɔnɔna na. An ye secrétaire min sɔrɔ an ye ɲininkali tɛnku a la a y'an jaabi ni jaabi cogo ye an ma faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ ne ka numéro tora a bolo k'a bɛ an wele hali bi a m'an wele. Ɔ kɔfɛ ne nana ka na don kalandenkɛ dɔ la n b'a kalama o ni Mamudu Diko bɛ ɲɔgɔn kalama n b'a fɔ a ma ko Sulemani Tarawele Sulemani Ouédraogo ale Sulemani Ouédraogo ale fana tun bɛ commission d'organisation kɔnɔna na donc ale ni Mamudu Diko bɛ ɲɔgɔn kalama n y'a ɲin'a bolo a ka n ka numéro di Mamudu Diko ma a ka Mamudu Diko ka numéro d'u ma n b'a fɛ ka nin ɲin'a bolo don min n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye o la n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na kuma ninnu fɔra ka na an bɛnna alamisa don ma a kɛra nin kɛcogo de la alamisa don sa o tuma an taara ka taa réunion kɛ. alhamdulillah rabbil alamin an ye o fana faamuya kosɛbɛ k'a fɔ ani Mamudu Diko ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni an fa Muhamɛdi Wulu Siana Hamada Hamawulawu ka hakilila labatoli ani a ka baara kɛli an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye ka dugawu ɲini aw fɛ ala k'an bɛɛ la wasa ni Muhamɛdi Wulu Siana Hamawulawu ka kumakanw labatoli ani a denw ka kumakanw labatoli aw ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ala k'an yɛrɛ dɛmɛ o jɔyɔrɔ in ɲɔgɔn ala k'o nɔgɔya an ye. O kɔfɛ an bɛna ɲɛsin ma ni ɲininkali dɔ ye ɲininkali an y'a ye k'a fɔ Mamudu Diko a bɛ commission min kɔnɔna na n'o ye Haut Conseil islamique ye olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ka bɛn kɔdi ko in na nka o wulikajɔ in kɔnɔna na a na laban palais de congrès tali la k'a fɔ ko an bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen walasa ka hakilila in k'a ɲɛfɔ bɛɛ k'a faamuya ma ala y'a kɛ a don na faamuyabaliya nana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw mɔgɔw hakililaw ma kɛ kelen ye mɔgɔ caman taara palais de congrès la a don na o yɔrɔnin min filɛ nin ye yala n'an ye ɲininka sa e bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ kan. Bon mɔgɔw ka tagali palais de congrès la a sɔrɔla min fɛ an y'a mɛn k'a bɔra a ma mais anw tɛ taa palais de congrès la ko commission disons ko Haut Conseil islamique ko kankan na ayi anw tɛ taa n'o tali cogo ye dɛ anw bɛ taa palais de congrès la palais de la culture la ko Buye ko an ka taa Mamudu Diko ka réunion min ni Haut Conseil de bɛ k'a labɛn an bɛ taa o de la an bɛ taa ni Buye ka yamaruya kan de donc ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'a bɔra a ma an tɛ se k'o faamu fo an k'a mɛn ni an ka sira ye o de y'a to anw taara an taalen sa an y'a sɔrɔ yɔrɔw datugulen don a yirala na min fɔra k'a fɔ a bɔra a ma tiɲɛ na a bɔra a ma mais an ye taali min kɛ ala y'a kɛ Mamudu Diko nana kɛnɛ kan kuma minnu b'a bolo a y'a ka kumaw fɔ bon o fana kɛra sababu ɲuman ye an bolo parce que Buye y'a mɛn k'a fɔ Siana Mala ka kalanden caman tun bɛ kɛnɛ k'a don a nana mɛn fana k'a fɔ ko Haut Conseil islamique mɔgɔw a fanba ma tugu Mamudu Diko ko nin hakilina in na kuma in fana kɛra sababu ye Buye kuma wɛrɛ kɛ a y'o kuma min kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale ka maaw tun bɛ yen nka n'a a tun y'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ bɔ Buye Mamudu Diko ko n'o ye a silamɛtɔɲɔgɔnw ye ale tun bɛ na jama labɔ min ka ca ka tɛmɛ jamaden in kan hali n'a sɔrɔ o jama labɔli bɛna kɛ k'ale yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan a bɛ na pour que o jama ka bɔ
donc o kɛra o kɛcogo la donc nin kuma fɔra Buye fɛ nin fana nana an réconforté tugun o ka bɔ yen nɔ an ni Mamudu Diko ka ɲɔgɔn ɲɛ min ni a kɛra n'o ye kalandenw ka taali a fɛ yen Buye laban nana bɔ a kalama alhamdulillah Buye yɛrɛ ye mɔgɔ ci ka na o tigi nana Buye ka kuma lase sinon an tun kelen bɛ k'an wasa da Sirima Amɛl Kɔrɔsi la k'a fɔ o de bɛ kuma mais Buye yɛrɛ ka ciden nana n'o ye Babawuliden ye o kumana Sirima Amɛl Kɔrɔsi fana nana ka na kuma donc nin mɔgɔ fila de kumana a don kɛnɛ kan kalandenw tɔgɔ la. Alhamdulillah rabbil alamina an bɛna ɲininkali sabanan ɲɛsin i ma ɲininkali sabanan inshallah ka ɲɛsin an fa ma Aba Umaru Mayiga yani an k'o ɲininkali kɛ an bɛ foli ɲɛsin Nuru Hamawi kɔnɔna mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an hakili bɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔw na aw jamu na aw sigiyɔrɔ la k'aw bɛɛ fo Nuru Hamawi tɔgɔ la ani kalanden groupe o groupe bɛ yen n'o olu ye Buye kanubagaw ni Cheikhna Ahmadu kanubagaw ye an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'u bɛɛ ye ka dugawu ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna ɲininkali min kɛ sisan kalandenw farali ɲɔgɔn kan ka taa bonyamasegin na Muhamɛdi Wuli Cheikhna Ahmadu tɔgɔ la Diko ka yɔrɔ misiri la alhamdulillah a ɲɛna kosɛbɛ a ɲɛna Diko yɛrɛ kumana kɔdi ko in ni o ye papier ko in yala o kuma ninnu ye hakilasigi de di mɔgɔw ma k'a fɔ ko an bɛ se ka hakilila sigi kɔdi ko in y'a bannen ye pewu wa ou bien kalandenw k'u labɛn ka sigi ni wele wɛrɛ natu n'a b'u wele de. An fa Mamudu Diko ka kuma n'o ye Imam Mamudu Diko ye a ye kuma minnu fɔ kuma ninnu kɔnɔna na kuma nafaman camanw de don mais yɔrɔ kelen bɛ yen min ni o bɛ tɛnku n'o o fana yɔrɔ kuma kan ka na nin yɔrɔ in na o ye k'a fɔ ko ni Ala sɔnna kalo kura tile 13 wala a tile 22 ale bɛna se an fa Muhamɛdi Cikini ma k'a wele a ka na réunion min tun b'ale bolo ka kɛ a na o réunion in kɛ ni sen a tɛ kɛ Haut Conseil tɔgɔ la dɛ a bɛ kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la donc o ɲɛmaaya fana a bɛ Buye de bolo ni ko nana ka na se o yɔrɔ ma donc a bɛ cɛ ɲa an bolo an ka wele kan bila kalanden bɛɛ lajɛlen ma an kana fɔ min bɛ Mali kɔnɔ dɛ hali min bɛ yɔrɔ wɛrɛ n'i y'a dɔn i bɛ se ka na bɛn ni nin ye i kan k'i jilaja k'i cɛsiri ka na pour que i sen ka don nin koɲa in na alhamdulillah a don kumaw na yanni Buye ka ci ninnu ka na u nana kuma dɔ tɛnkun na kuma in tɛnkun na a tun ye juma ye ko Buye sen donkun politique la Buye ka politique a bɛ diinɛ de kisi yɔrɔ ɲini dɔrɔn sinon a tɛ jɔyɔrɔ ɲini a tɛ tɔgɔ ɲini a tɛ nafa wɛrɛ ɲini nka diinɛ in ka kisili o de ye Buye donkun ye politique la donc an k'a dɔn nin réunion ninnu kɛli ani nin meeting nin n'a bɛ kɛ an ka sen don a la an b'an ka diinɛ de nɔfɛ dɛ a donkun ye diinɛ in lakisi yɔrɔ de ye an bɛ tugu Buye la nin kow la pour que n'an ka diinɛ bɛ kisi cogo min donc a ɲininen bɛ kalanden bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i sen don nin ko la n'a waati nana ani ni Diko ye don fɔ a la n'a ko le 13 ni Ala sɔnna an b'a ɲɛfɔ aw ye n'a ko le 22 yɛrɛ fana ni Ala sɔnna an b'a ɲɛfɔ aw ye Ala k'a don jira an na yarabi Ala nabi. Alhamdulillah ɲininkali suruman teliman dɔ bɛ yen ka kɛ o yɔrɔ la yala kalandenw weleli Buye k'a fɔ Buye bɛ ka kalandenw wele kalandenw faamuyali cogoya la dɔw b'a miiri ni kiiri dɔw ye k'a fɔ ko ni mɔgɔ damadɔ taara a bɛ taa yala a weleli diyagoya de don kalanden bɛɛ kan ka taa lamɛn wa n'a y'a sɔrɔ a se b'i ye wa. An sera nin min ma an bɛ se k'a fɔ diyagoya don mun na parce que ni jama bɔra o de bɛ n'a yira k'a fɔ ko hakilina min filɛ nin ye n'o ye ka nin ko ninnu nati kalan kɔnɔna na Mali kɔnɔ yan nɔ a man di ye n'i ma bɔ a bɛ komi i sɔnna mais n'i bɔra o b'a yira k'a fɔ e t'a fɛ i jɛnnen tɛ n'a ye bon ni i bɔra fana Buye ye laɲini min kɛ se wɛrɛ kɛ n t'i ye ka bɔ ka na jɛ kɛnɛ kan k'a fɔ nin ko in t'a la e nana o de la kɛlɛ ye Buye ka kumakan labatu Buye ka kumakan labatuli Cheikhna Ahmadu ka kalanden fɛ ne bolo o ye fɛn ye min ye wajibi de y'i kan
a wajibelen bi kan i karamɔgɔ ka laɲini i ta kɛ ni fɛn tɛ yen min b'i bali par exemple maa min man kɛnɛ a bana b'i bali i tɛ se ou bien darula gɛlɛman b'i la min b'i bali o kɛnɛ o b'i bali ni darula tɛ foyi man ka to min b'a to i tɛ ye a kɛnɛ kan o ye Cheikhna Mala ka kalanden ye kanuba fana o ɲɔgɔn de don e kanuba don e k'i b'a fɛ i ko i bɛ fɛn minnu fɛ n'olu ka laɲini ye min ye e kan k'i jilaja i ka ye o kɛnɛ kan cogo bɛɛ lajɛlen na parce que e de y'a yira k'a fɔ ko e ye u kanuba ye maa minnu fana n'a sɔrɔla diinɛ yɛrɛ ka d'u ye aw k'a dɔn diinɛ kɛ lafasaba bɛɛ lajɛlen welelen don nin don nin kɛnɛ kan n'a sɔrɔ i tɛ fɛ nin ko ninnu ka kɛ fɛn ye min bɛ ladiya an ka jamana kɔnɔ e tigilama wajibi na wuli ka jɔ pour que i sen ka ye nin ko la pour que cogo min n'a bɛ se ka kisi an bɛ se ka kisi a ma cogo min ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi nin ko ninnu kɔlɔlɔ ni a tɔɔrɔw ma. amina ya rabbi amina ya rabbi amina ya rabbi ala ka o duwawu yi minɛ k'a fɔ k'a da kalanden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ni wele sera an ma k'a fɔ an fa n'o ye Muhamɛdi Wulu Cheikhna Hamawulayi k'a kundalen bɛ an kan Bamakɔ kɔnɔ o kɔni mana an sɔrɔ fɛn o fɛn na an ka k'o fɛnw bila k'an ɲɛsin o ma ka se k'o kɛ k'a se a dan na fantan ani naani min bɛ hali ni tɛ Mali kɔnɔ yan i dusukun kan ka ye Mali kɔnɔ i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ n'i ka faamuyali n'i ka dɛmɛ o dɛmɛ se b'i ye ka kɛ walasa mɔgɔw ka se ka na e tɛ jamana kɔnɔ yan e bɛ kɔ kan de ka sotarama dɔw ta ka bɔ aw ka dugu la ka se yan walima ka bɔ dugu wɛrɛ la ka se i man ka dɛsɛ olu la jisuma sanni ani mɔgɔw dɛmɛni déplacement na ala kana mɔgɔ si dɛsɛ olu la ka se k'olu ɲɛsin k'a fɔ e tɛ jamana kɔnɔ yan e bɛ jamana kɔ kan b'u ye ka kunbɛnni in na ala ka o fanga di bɛɛ ma ka da kan yɛrɛ bɔ k'a fɔ an ka bɔ k'an jɔ n'i yɛrɛ bɔra kɔnɔ o bɔli dan de donc karamɔgɔ kunbɛnni o kɔni o ye kalanden bɛɛ ka wasoko ye ka da kan n'i ye an lajɛ ka fantan naani bɛɛ lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ anw de b'a fɔ anw ye jamatigiw ye mais jamatigi makunenw de don wa mais jamatigi mun b'u dogo olu de don wa an ma o de dɔn donc an ka k'o de yira k'a fɔ an tɛ makunen ye wa an tɛ jamatigi dogolen ye an ye jamatigi ye mun b'u bɔ k'u jɔ n'u ka karamɔgɔ waso ye o de kan ka ye an na ala k'an dɛmɛ k'a don yira an kɛnɛma na bɛɛ ka bɔ k'i jɔ an bɛna ɲininkali naaninan sɛmɛ alhamdulilayi rabil alamin ɲininkali naaninan ka ɲɛsin an fa ma n'o ye Aba Umaru Mayiga ye an faw n'o ye Cheicknakaw ye ka na se Bamakɔ yan fɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na u ka cogoyaw n'u y'u ka lahalaw ye an'u ka hakililaw an'u ka miirina a bɛɛ ɲɛsinnen don ko kelen min ma an filɛ waati min na ko sisan o ye nin kalanko in ye kalanko in kunbɛnni na yala mesure jumɛn de talen don a niveau de an faw ka hakilila la i n'a fɔ ni ko mesure u ka dɔ bɔ a la de wa ou bien u k'a bila de wa ou bien u ka papier yɛrɛ de bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ pewu wa u bɛ jumɛn de kan na ka d'a kan ko dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u ka ɲumanw woloma ka dɔ bɔ a la walima u k'a bila pewu walima a ka dabila n bɛ fɛ k'a ɲininka o la. Buye ka kuma nin yɔrɔ in na a ko silamɛ minnu ma tugu Mamudu Diko kɔ u ko de ko gouvernement mɔgɔw ko k'u y'a ɲɔngiri bon wala u ko gouvernement mɔgɔw ko u y'a dabila n'a sɔrɔla Buye ka kuma fɔ cogo la n'a sɔrɔ u y'a dabila de u ka bɔ kɛnɛ kan k'a fɔ an y'a dabila nin ko min n'an tun y'a fɔ projet de tun don projet ni a bɔra a ma a tɛ kɛ bilen n'o kɛra dɔrɔn kuma banna donc an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini yɛrɛ kunba ye de dɔrɔn u ka bɔ k'a yira k'a fɔ faamaw tun ye nin ta projet la wa faamaw ye a bɔ a ma a dabila la o de ye u ka laɲini ye nin waati in na. alhamdulilayi rabil alamina fɛn min an fa ye Muhamɛdi Wulu Cheikhna Hamawulayi ale ka laɲini a dabilali i da sera mun ma n'o ye komite yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ mun hakilila ma kɛ ɲɔgɔn ye in ye n'olu y'a yira k'a fɔ ko k'a dabila olu bɛ tɔnba in kɔnɔ i n'a fɔ Diko bɛ tɔn min kɔnɔ Diko yɛrɛ fana b'o tɔn kelen kɔnɔna na mais hakililaw kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ ko in kɛli la yala o bɛna kɛ o faamuyali o bɛna kɛ gɛlɛya dɔ ye olu ni mun y'a faamuya cɛ wa. A tɛ kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya foyi tɛ y'a la
minnu banna ka tugu Mamudu Diko ko ɲɛmaw don a caman b'a la min kɔdu tun nana u ma tugu Mamudu Diko ko kɔdu kɛlɛ la a ma Mamudu Diko bali a ka kɛlɛ kɛ a ma Mamudu Diko bali a ka gagner donc gɛlɛya foyi t'a la minnu ye ɲɛma ye u bɛ se ka ban mais minnu tugulen b'u la u b'a dɔn k'a fɔ ala ko don u bɛ tugu ala ko kɔ u bɛ ala ko baara kɛ donc o ye ko ye an delila k'a ye ka tɛmɛ ɲɛma ninnu ma lamɛn ne delila ala ye n jarabi ka kuma dɔ don da waati do bu ye ka ci dɔ kɔnɔ bu ye n ci wahabiyakɛ dɔ ma o wahabiyakɛ in ye livre dɔ sɛbɛn a y'a sɛbɛn livre in kɔnɔna na ko Cheikhna Mala ka kalandenw bɛ sali k'u ɲɛsin tilebi ma bu ye papier dɔ di yan a waati kalanden Zawiya tɔgɔ la n ka taa di cɛ ma ni papier ninnu taara Zawiya ɲɛmaw tɔgɔ la ka na di wahabiyakɛ ma a don an ye kuma ninnu kɛ bon kuma ninnu ka jan yan foli ma mais kuma min ni n y'a fɔ a don ni ne bolo ala de ye a natina dɔrɔn ne kun na n k'a fɔ kuma in seginna ka se tuma min ni bu ye kuma in mɛn a diyara ye n ko wahabiyakɛ ma n ko wahabiyakɛ in e filɛ ka nin nati bi i bɛna anw siyanɛ kalandenw ni wahabiyaw fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ka nin kuma ye ko anw bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ e b'a dɔn ni ala cɛ tiɲɛ tɛ e yɛrɛ fa o tɔgɔ ye Tijani a fa ye ni ale fana mɔkɛ a tɔgɔ da Tijani parce que mɔkɛ in ye Cheikh Tijani ka kalanden ye donc kalanden kɛnɛ i b'a dɔn k'a fɔ o tɛna sali ka ɲɛsin tilebi ma i y'i tugu de ka nin kɛ a ko ma yafa ma n ko ne tɛ kotigi ye koyi kotigi bɛ yen kotigiw ni olu yafara i ma a banna n'u ma yafa i ma hali ne ko yafara i ma furu n ko mais n bɛ fɛn kelen f'i ye don tɛmɛna anw tun tɛ fɛ ka wahabiya yɛrɛ tɔgɔ mɛn an tulo la wahabiya yɛrɛ t'a fɛ ka siyanɛ kalanden y'a ɲɛ na mais mun y'an fara ɲɔgɔn kan k'an gɛrɛ ɲɔgɔn na code de la famille parce que ala ka kumakan sɔsɔra waati min an nana ye k'a fɔ wahabiyaw ye maa ye minnu cɛsirilen bɛ komi an cogoya ka ala ka kumakan in dɛmɛ mais silamɛ tɔw minnu ye an ɲɔgɔn tijaniyaw ye o man dɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ tarika wɛrɛw la min tɛ tijaniya ye u ma wuli k'u jɔ komi wahabiyaw y'u jɔ cogo min mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu tɛ tarika yɛrɛ la ni diinɛmɔgɔw de don u m'u jɔ ka dɛmɛ kɛ komi wahabiyaw ye dɛmɛ kɛ cogo min donc nin kuma in nana ne ma ten n y'a fɔ cɛ ye mais tiɲɛ de don parce que a ko n b'a kɔnɔ n b'a dɔn min ni min tun bɛ ka kɛ mais o don ɲɛmaw de m'u jɔ sinon tijaniya dugumana na minnu tɛ ɲɛmaw ye u caman y'a baara kɛ kadiriya mɔgɔw caman y'a baara kɛ mais ɲɛmaw ma jɔ mais a ma Diko bali a ka baara kɛ a ka ɲa hali sisan fana ni ɲɛma min sɔnna i nana fara an kan an bɛ diinɛ ka kuma de la ni min fana ma sɔn dugumama ninnu bɛ ala ko la dɛ olu tɛna tugu ɲɛmaw ko fɛn na min tɛ tiɲɛ donc n tun bɛ fɛ k'o faamuyali de di. alhamdulillah rabbil alamin an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka o jaabi in dili la ka kɛɲɛ ni anw yɛrɛ tɛ minnu dɔn an ye o caman faamu nin kuma in kɔnɔ an bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye ala ka an ɲɛ mɛn i la ala k'o kɛ alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam kanu kosɔn a n'a zuriya ninnu Cheikh Tijani Cheikhna Hamada Mawula Muhamadu Wuli Cheikhna a n'a zuriyaw bonya kosɔn ala k'o k'an ye an y'i ka o ɲininkali o jaabi faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ o b'a to an bɛna ɲininkali duurunan na sisan n'i ko silamɛ minnu bɛ mali yɛrɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye mali silamɛ bɛɛ lajɛlen n'an farala ɲɔgɔn kan ka jɛ k'an ka kan kelen fɔ ka ɲɛsin ɲɛtaga ma silamɛya kan yala a man kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye ka ɲɛsin diinɛban sariya kura ninnu ko ninnu kɛlɛli ma wa n'a bɛ na kɛ o cogo de la est-ce que an ka baara fɔlɔ man ka kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɔdi ninnu walima nin kalansen ninnu kɛlɛli man ka kɛ an ka baara fɔlɔ ye silamɛya kɔnɔ wa n'o de bɛna kɛ an ka baara fɔlɔ ye silamɛya kɔnɔna na welewelekan jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma cogo min na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko ninnu kɛlɛ. bon an bɛ nin waati min na min bɛ kɛ dɔrɔn Mamudu Diko
de wulen bɛ ka jɔ n'a ye hakilina minnu nati wala n'a ye dabali minnu tigɛ n'an bɔr'u kalama ni ala sɔnna min ye kalandenw ye inshallah an bɛ o information bɛ an bolo an ni mɔgɔ wɛrɛw b'a la ni ala sɔnna kelen o kelen n bɛna jilaja pour que bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a ko kalama cogo min an ka se ka wuli ka bɔ ka o kɛ ɔ keli salaya an bolo ma tɛnɛna salayaw la parce que a n'an ka tarika charte bɛ tugu ɲɔgɔn na donc komi n y'a fɔ n ka kuma na kɔrɔlen cogo min ni ala sɔnna ma ni laɲiniw kɛra n'an bɔr'u kalama an b'a ladɔnniya an bɛ weleliw kɛ an b'a fɔ sitiw kan ni ala sɔnna aw yɛrɛ fana y'a dɔ ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen ni ala sɔnna bɛɛ lajɛlen bɛna a kuma ɲɛfɔ pour que bɛɛ ka dɔn nin waati in na nin kan ka kɛ donc n'o kɛra bɛɛ k'i jilaja k'i cɛsiri ka ye a kɛnɛ kan inshallah an jigi b'a kan a bɛna kɛ o kɛcogo la. alhamdulillah n y'i ka o kumaw faamu o b'a to an bɛ segin ɲininkali in kan silamɛ minnu bɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na silamɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan taabolo minnu bɛ taabolow la ani minnu fana b'a fɔ olu yɛrɛ tɛ taabolo la ka sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ jate kuluba kelen kɔnɔna mɔgɔw ye n'i ko e k'u bɛɛ wele ka ɲɛsin nanzaraw ka nin hakilila kura ninnu kunbɛnni ma e kan bɛna mun de fɔ silamɛw bɛɛ ɲɛna o la. bon an bɛ min fɔ silamɛw ye an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen bolo ni an ka diinɛ kɛcogo tɛ ɲɔgɔn ta ani an ka tabiyaw kɛcogo tɛ ɲɔgɔn ta ani an ka ladamu kɛcogo tɛ ɲɔgɔn ta donc u ka don nin contre la o kɔni ne ka kuma yɛrɛ to ye an ka diinɛ yɛrɛ bɛ o wajibiya kelen o kelen kan i kana sɔn ka sɔn ninnu kofɔsɔnw ma parce que u t'an ka taacogo ye an ka taabolo tɛ peut-être tubabu fɛ yen a bɛ se ka ɲa nka anw fɛ yan kɔni hali ni ala y'a latigɛ min kan i bɛ maloya n'a ye e yɛrɛ somɔgɔw bɛ maloya n'i ye an b'o de dɔn an ka taabolo cogoya ye o de ye nin ko n'a ɲɔgɔnnaw kan kabini waati jan donc n bolo silamɛ bɛɛ kan ka nin kɔn silamɛ bɛɛ kan k'i janto nin na i kana don a filiw ni fɛnw kɔnɔna na nin ye ne ka faamuyali ye. alhamdulillah n bɛ min da i ka faamuyali kan o yɔrɔ la farafinw ni tubabuw ka kow taabolo la sariya ko ninnu na ka d'a kan an ka sariya dɔw bɛ bali ka taa tubabuw fɛ yen u b'a fɔ ko u t'olu fɛ i n'a fɔ anw ka mɔgɔ minnu bɛ yen ni o y'an baw ye an balakaw olu bɛ fini minnu don u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka n balakaw bɛ fini minnu don k'u yɛrɛ sutura nanzaraw ka sariyatigiw n'u ka asamblew bɛɛ b'a kɔn k'a kana kɛ u fɛ yen k'u kana fini ninnu don olu fɛ yen ka d'a kan komi finiw bɛ sutura de kɛ k'olu tɛ fɛ muso ka sutura olu t'o fɛ u y'a voté u ka asamblew la k'a fɔ u t'a fɛ anw yɛrɛ ye o ye olu mɔgɔ kelen fana bɛ tila ka na voté anw ka asamblew la ka ko an ka an jogow bɔ an na k'a kɛ cɛ furu muso ka muso furu bon n'i ye nin fɛn fila ta k'a lajɛ fini dɔrɔn olu ma sɔn o ma u ye fini dɔrɔn de bali k'a fɔ fini in kana se u fɛ yen mais u ko ko anw yɛrɛ de ta an ka lankolon yɛrɛ de ye anw lankolon yɛrɛ de y'olu ka barokɛla ye sisan donc k'an k'o fana kɛ sariya ye ka don an ka assemblée kɔnɔ olu an ka finiko kuma kana se olu fɛ yen wa an yɛrɛ kana fini don walima an lankolon ka kɛ baro ye donc o y'u ka laɲini donc silamɛ bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ o kan ka jateminɛ bɔ i ye quoi n'i b'i ka diinɛ fɛ dɔrɔn i k'a bila i kunna nanzara bɛ na ni mun ye an k'an kɔlɔsi o la ala k'an kisi u ma o b'a to an b'an fa ka kuma dɛmɛ ni o yɔrɔ ye ka ɲininkali dɔ kɛ an fa la toujours an fa muhamadu wuli shana hamada hamawulaw n'o ye an karamɔgɔ an'an ka seko n'an ka kalifa ye ko in bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ foli ninnu kɛlen kɔfɛ ciw selen an fa muhamadu wuli shana hamada hamawulaw ma kalandenw ka wulikajɔ kɔfɛ yala a ka laɲiniw kalandenw b'a sira kan walima an t'a sira kan o kuma kɔrɔ ye di an yɛrɛ hakili la k'an bɛ ka ko dɔ kɛ k'a ka ɲi kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ a man ɲi mais olu minnu bɛ an falakaw ka laɲini kɛrɛfɛ olu bɛ se k'an ladɔnniya yala an bɛ fɛ k'a dɔn an ye o mun kɛ an ma fili kɔni. bon wale min kɛra n'o ye ka taa Mamudu Diko fɛ yen a diyara Buye ye o de y'a to Buye ye a ka kuma don mɔgɔ da o tigilama ka na kuma ninnu fɔ kɛnɛ kan bon kuma ninnu fana kɔfɛ juma tɛmɛnen a kumana kumakan nin ma a kumakan yɛrɛ lamɛn mais mɔgɔ ye a den dɔ ye wele ka yɔrɔ dɔw fɔ ɲana a ye foli kɛ Mamudu Diko ye
ka yira Mamadou Diko ye wahabiya de mais wahabiya min don n'a sɔrɔla a bɛ jɔ ka diina de défense ta ko wahabiya cogo kelen ka di ale Buye wa Mamadou Diko filɛ nin jɔyɔrɔ min na a ye Mamadou Diko diya ale parce que a jɔra ka diina de défense ta ni fɛn o fɛn y'a sɔrɔ a jɛnna n'a ye pour que a ka se ka diina défense ta donc o diyara ale Buye ye a bɛ Mamadou Diko fɛ ni a ka nin jɔyɔrɔ in ye donc alhamdulillah Buye nin fa ka kumaw na juma tɛmɛnen donc an kɛn bɛ min fɔ nin wale minnu bɛ nalen bɛɛ k'i cɛsiri i k'i jilaja i se ye min ye k'a kɛ nin ko ninnu na i k'a kɛ mɔgɔw dan ye i se ye nka i se kɛ nin k'a kɛ fa dan. alhamdulillah an bɛna an ka ɲininkali laban tugu o la inshallah n'ala alhamdulillah rabbil alamin an ko an bɛna ɲininkali min kɛ a la o ye ka ɲɛsin an fa ma n'o ye Aba Umaru Mayiga ye an b'a yɛrɛ fo a ka ɲininkali ninnu jaabili la toujours an b'a dɔn Mali kɔnɔ yan an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a kodɔnnaw ani a kalanbagaw diinɛ siraw kan walima sira wɛrɛw kan kalan na olu mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ koba dɔw bɛ daminɛ an ka ɲɛmɔgɔbaw fɛ an ka bonyaw b'u kan an ka danayaw b'u kan wa cɛsiribagaw dogo diinɛ kɔnɔ ani ko wɛrɛw la danayaw bɛ da u kan an faw fɛ o danayaw bɛɛ dalen ka o kɔfɛ mais i bɛ tila ka na ye taalen ɲɛfɛ gɛlɛyaw bɛna don ko ninnu kɔnɔ aw mun ye an faw ye ani an ɲɛmɔgɔw ye ka ɲɛsin mun ka surun an faw la Mamadou Diko bi an b'a nɔfɛ kɔdiko in na alhamdulillah rabbil alamin a bɛ ka taa sira min kan o ka ɲi yala aw dalen b'a la k'a fɔ taalen ɲɛfɛ a tɛna yɛlɛmɛ wa aw dalen don o la wa. bɛɛ ye bunadamaden de ye mɔgɔ ka sini maa si t'a dɔn mais Mamadou Diko ye preuve yira anw na a y'a yira na ni ko caman ye an ye kɔdu kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Buye ka yamaruya kɔnɔna na an y'a ye a labanna cogo min o kɔfɛ kow madalen politique nalen a tugura Buye ko ka IBK lasigi o fana tɛmɛnen kɔfɛ Buye nana yira tuma min k'a tɛ IBK ko la yan'o cɛ yɛrɛ Mamadou Diko y'a yira maa t'ale bolo a bɛ se k'a bolo ɲɛsin min ma fo ni Buye y'a ɲɛsin min ma ni Buye taara ni faamu ye ale bɛ taa ni o fanfɛla ye ni Buye yɛrɛ ma maa yira ale tɛ maa yira donc a y'a tuguɲɔgɔnya yira fana o la Buye la bon ale ni comme Buye tuma min u bɛ lafasali kɛ IBK ye o don y'a sɔrɔ nafa t'a a bolo se t'a ye sɔrɔ t'a bolo waati min ni a kɛra jamanatigi ye sɔrɔ nana bonya a bolo o waati de olu banna ka lafasali k'a ye donc an b'a dɔn natama tɛ ni natama tun don a bɛ tugu président ko sɔrɔ bɛ o de la comme Buye yɛrɛ fana natama tɛ ni natama tun don a tun bɛ tugu IBK ko mais ayi u b'u ka hakilina nɔfɛ an jigi b'a kan a ye nin min daminɛ ayi a t'a bila an jigi b'o kan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a y'o yira an na ko caman na a ka wale kɛcogo la donc et puis an ka tuguli fana tiɲɛ Mamadou Diko de ye kuma nati tiɲɛ don Mamadou Diko de bɛ ka ko piloter nka anw ta ye Buye ko de anw ta ye Buye ko de ni Buye ko min anw ko ten ni Buye ko a ye tugu a kɔ an bɛ tugu a kɔ ni Buye ko a kana tugu a kɔ an tɛ tugu a kɔ ale ka ɲi a ma ɲi ayi k'a fɔ n bɛ défaut dɔn a la n tɛ défaut dɔn a la anw tugulen don a kɔ an dalen b'a la nka hali ni défaut b'a la ni Buye kan ka tugu a n'a ka défaut kan an bɛ tugu a kɔ k'a sɔrɔ an ma fɛn yɛrɛ y'a la parce que kobaw tɛmɛna minnu a ye tuguɲɔgɔnya kɛ Buye la an y'a ye tun bɛ se ka bɔ a kɔ an n'anw tɛ tarika kelen na an bɛɛ ye silamɛw ye mais a n'a ka taabolo don an n'an ka taabolo don mais a tugura Buye la kɛnɛ kan a tugura la gundo la o de tun bɛ n bolo ka fɔ ka kuma laban na n bɛ foli kɛ e yɛrɛ ye i ka déplacer ka na n bara fo n ka du kɔnɔ ka n ɲininka a diyara n ye a diyara n ye i ye ɲininkali kɛ fɛn min fana kan nin ye actualité ye an bɛ nin kɔnɔna na nin waati in na kalanden bɛɛ kan ka fɛnw cogoya dɔn pour que ka tuguɲɔgɔnya ɲini Mamadou Diko ko nin ko ninnu na Buye kosɔn
buyi ka hakilina ye mun ye k'a dɔn buyi b'a fɔ an ka mun kɛ k'a dɔn o tuma ka tugu o wale ninnu kɔ donc i ni ce ni baraji ala k'i sara ni hɛrɛ ye ala ka sababu ɲuman kan ni ye ala ka ni sabatilen to nin tarika in kan yarabi ya allahu nabi ka kanu a n'a a faamali a do an kelen o kelen ma yarabi ya allahu nabi an tugulen bɛ nin tarika in na a n'a tigiw ko ni ala ko de ye ala yɛrɛ jati kanu ala ko sabati an kelen o kelen dusukun na yarabi ya allahu nabi i mari ko merci beaucoup Mayiga an bɛ a fɔ ala ka duwawu in bɛɛ lajɛlen minɛ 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 alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam hɔrɔma kosɔn a n'a zuriyaw ka se shana hamada hamaulahu muhamadu wuli shana hamada hamaulahu bonya n'a hɔrɔma kosɔn ala ka duwawu in bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an kɛ kalandenw ye ala k'o kɛ alakira kanu kosɔn ala k'an kɛ kanubagaw ye nuru amawi mɔgɔw an ye min sɔrɔ bi ka lase aw ma an fa ɲininkali la o ye nin inshallah an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu k'aw ye k'a fɔ ala ka an bɛɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ma nin laɲini a tɛ an fa bolo n'o ye Aba Umaru Mayiga ye a t'ale bolo a tɛ ne yɛrɛ Seyidu Vie Mariku bolo a bɛ aw lamɛnnikɛlaw de bolo ka d'a kan ni aw mago bɛ nin événement in fɛn o fɛn ɲininkali la a bɛ se ka weleli kɛ n'o ye an fa a b'a wele donc ka a ɲɛfɔ a ye an bɛ sigi ka kuma a kan a b'a ka numéro fɔ aw ye. Ga numéro est 76 22 60 93. Ni numéro de bolo ka fenke ni misika 76 22 60 93 7 ni 6 2 fla ani 6 ni 0 ani 9 ni 3 ala ka ni sahaba bɛɛ. Alhamdulillah n'a ye ale wele inshallah kunnafoni ɲɛ dɔɔni ko ɲuman na inshallah ala ni shana hamada maulaw hɔrɔma kosɔn ale ye buye ka journaliste ye Aba Umaru Mayiga buye ka journaliste ye ale n'a y'a wele kunnafoni na inshallah anw ye a ka denmisɛnw de ye ni anw dɔnyɔrɔ min bɛ ɲininkali min na la ka kɛ n'a diyara ala ye cogo min an b'a kɛ ten y'an ka foli ka ɲɛsin aw bɛɛ ma ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.